Ame akatuni ke la mekela fe la karo kari shirfula TV do donc karo kari so fana to manadu ame fasedo le ni kenenka ni Ousmane Karamo Ousmane Chérif Madan Aidara kamotu laje wati mudira ma osira donc bi mabanan do ba ambulo donc ma folo o joy o Amadou Diko ni ko Amadou Diko CDM Diko vraiment merci beaucoup ani wolanga keneka inana folka jumolo bolo ka nyesi Chérifula fle bagoma bugele ki fo ki bargada ka Chérifula TV alla me bagana fle baga bela jelen fo Mali kono Mali kokan ka Mali do bela jelen fo donc balma munu be ano plateau en ka ko bela jelen fo kuma munu bana bo anda ka ke kuma barga mai kuma misega to anga jamana kono do bisega famia chama suranga jamana be hukumu kondana bi d'accord vraiment merci beaucoup Eniche Idiko ma frana ote madugule amana le wole wati abinanga keneka Souleymane Traoré PDG Africa Or donc Traoré vraiment merci beaucoup ani wolanga keneka inana folka numéro bo kanye Chérifula fle bagoma. Ok, merci beaucoup Bokele. Ani frère ama fo ka walimando amanga belebele yere fo bangonna anga karamo ke a Cheikh Chérif Ousmane Madan Haidara kana ka demba sanuma bain bela jelen fo sigiyoro la ka malien dim bela jelen fo Mali kono Mali kokan ka nga président de la transition fo anaga gouvernement bela jelen donc kuma munumuna banda ya rabbi ala ko ke kuma barkamawi ala ko ke kuma message man kono do nafa. Merci beaucoup Traoré. Masamana amana le wole wati il est toujours disponible. Ismaïla Fane Bumba Jamana Kamil. Fane vraiment merci beaucoup. Folka numéro bo kanyesi Chérifula fle bagoma. Bogole ki fo ka Traoré fo menga président fone El Hadji Mohamed Sako mouvement Jamana Kano tokola ka mouvement konona den bela jele fo andan na do kuma na la ka sababa e ka mbaro nyo bela jele fo. Merci beaucoup Ifane. Le grand enseignant chercheur Djibril Diallo. Djibril Folka numéro ka jesi Chérifula fle bagoma. D'accord, Bokele me RFO fo ki fo ka wili ga joni ga chesiri la ka se ka kuna fo ni jele ni ka di malioma ki barake ñoxo ni ibalma ke en frère fana fo ka Chérifula la je baga bela jelen fo Mali kono Mali koka ka sankura here ala ko dama ala ka jamana ala ka here do jamana kono ala ka bendo ani ñogonche ala ka ñogon famia do ani ñogonche shitane min ba ani ñogonche ala ka genga bo anchela do fo li kan me fa kala sima katla ka émission barkada Barsa émission sababu la Bokele ko chama mseka fo ko chama yele mana anye débat chama ka ko émission ka je crois que jamana nyamo ya me ou ye baraka chama ka o misali do emi o ye courant ko e on tu ala yini ka fo fon fa éclairage public anga bo edem ka ngo ke panneau solaire bibi na chenna chama be ka ko barala donc o dusu o wandu su sewa ko sobe ko amna kuma min fo ya mo fute ande la ka la ni do fana ke o ka nga docteur so beke énergie solaire ka wal sa courant na tiga nga docteur so la ala barkala anga ministre madame Badialo vraiment ay bara chama ko ka bi docteur so chama équipé le do panneau solaire là ce qui fait que courant tiga docteur so la katemo ka ye code minier ko ka ka audit minier ko ka contenu local ko ka ala barka la chama do na bala donc vraiment ka foli la sa ka émission ma émission barka ma émission mi sur no kosobe na ra n'entara mission na ma chama intérieur la mo be foli kan do la ko ala sawma ka ka mission kera sabago lo chama fami mali ra bu jugoro na folo mo ko la no foli kan me fa ala sa awera ma ana ka émission ma merci beaucoup merci Diallo merci beaucoup ni mbere ma fe ka anta ambe Chérifula direct là mu radio fana 95.7 donc avocat Traoré en vrai mate kosebe Bokele ambe be fo ka bela jele wala mano ya fo chuga mina kari wakati mana se ami ñoo soro Chérifula télé jabarani ka
ka se ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni u ka jamana kunkanko kibaruya la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na donc min ye jateminɛ kɛ Bokele min ye ni u b'a fɔ bamanankan na ko ni tasuma cɛla ni boli bɔtɔ du kɔnɔ a n'a kɛ a ye daga dayɛlɛ bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan sa o ye an ka jamana kunkanko kibaruya san 2025 kun cɛra sisan nɔ fɛnba minnu kɛra o kɔnɔna na an da bɛna don o la ɲuman fara juguman sira la min ye san 2026 donc o fana jɔra sisan nɔ baara minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw sigilen don ka fɛn minnu kɔnɔ an da bɛna don o bɛɛ lajɛlen na bi su in na ka se ka a walawala maaw bɛ se ka faamali sɔrɔ a la cogoya min na min ye Sherifula télé jabarani kan wa i y'a fɔ cogoya min na an bɛ arajo fana la direct la nin wagatinin na 95.7 wa min ye YouTube fana kan an bɛ direct la nin wagatinin na donc ni ye Sherifula télé kɔngɔ dɔrɔn YouTube kan i b'an sɔrɔ nin wagatinin na an page Facebook kan an bɛ direct fana la nin wagati la i da la sɛbɛn Sherifula officiel Sherifula télé officiel i b'an sɔrɔ donc direct la wa Google fana ni donn'o fana kɔnɔna la i bɛ Sherifula télé officiel sɛbɛn i b'an sɔrɔ direct la an ma d'aw ma i ka téléphone na ni application fana Sherifula application sigi i b'an sɔrɔ direct la ni bɛɛ kɛkun ni ma to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kunnafoni lakika k'a sɔrɔ bonya ni karama ni ladiriya kɔnɔ k'u to u sigiyɔrɔ la cogoya min na Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna sani an ka don ɲininkaliw la donc n b'a ɲini invité bɛɛ fɛ sabula vraiment an bɛ tɛgɛrɛ fɔ sabula sa an bɛ kan nin la Mali an bɛɛ kun sigi ni kun n'a ye donc kunu o ye baara mun kɛ vraiment au niveau du débat sans langue de bois donc je préfère qu'on va les applaudir pour dire que vraiment ça a été très bien pour eux voilà. Donc vraiment je vous remercie beaucoup ni fana y'a yira k'a fɔ ko bon an fana kanu b'o o fan fɛ donc ni Ala man ka jɔ yira na donc Mali ni Sénégal olu le kan ka bɛn donc an bɛ dugawu fana kɛ donc vraiment Ala ka sebaya di an ma Diko tiɲɛ an bɔra 2025 la ka don 2026 la bon n b'a dɔn 2025 la en tant que membre du CDM e bɛ se ka mun le retenir 2025 sur tous les plans e bɛ se ka mun le ɲɛfɔ an kan. Bugule k'i fo dante foli mun na k'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo tuguni ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la Bugule yanni k'an da don 2025 hukumu kɔnɔna na a bɛ bɛn ka dɔɔni fɔ an bɛ jɛkulu mun kɔnɔ parce que généralement jɛkulu in souvent dɔw bolo a kɛlen don siranɲɛfɛn ye wa dɔw bolo fana jɛkulu mun don a sigikun tɛ parce que CDM kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'o wele ko collectif pour la défense des militaires n'o o ka baara n'a ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ an ka sɔrɔsiw an ka wulamasiri tabaw bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogoya min na ni i y'o hakilina ta k'a jateminɛ i bɛ taa ye k'a fɔ an b'an sɔnni sɛmɛfɛn mun na o ye an ka sariya sunba ye n'o y'an ka constitution ye sariyaden dɔ bɛ yen nɔ article 24 article den dɔ bɛ yen nɔ article 24 a b'a fɔ ko chaque malien doit se considérer comme si il est un soldat de la patrie c'est-à-dire jamana mana kɛ k'a bɛ lafiya kɔnɔ ou a bɛ basigi kɔnɔ wagati bɛɛ tuma bɛɛ an kan ka hakili to an ka jamana na an kan ka wuli an k'an jɔ an ka jamana ye maaw kana se ka na bi an ka jamana kan ka na an ka jamana tɔnɔmada k'an ka jamana ko u sago ye donc an ka wulikajɔ caman bɛ o hukumu kɔnɔna na ani an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen nɔ bi baara la terrain kan pour que jamana bɛ se ka lakana parce que ni an ka jamana in ta k'a jateminɛ i bɛ taa ye k'a fɔ depuis waati jan an ka finitigilakaw kun équipelen tɛ bon sankɔrɔta kun tɛ u bolo donc ka sababu bi ni an ka jamana marabaa minnu b'an kunna n'o ye le général d'armée Assimi Goïta et ses compagnons u nana u ye outil de sécurité n'o ye lakanako ka se k'o don ba la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don parce que fɔlɔ la ni maaw tun bɛ taa ka taa bi an ka kanw kan ka na bi an ka sɔrɔsiw kan bi i b'a ye k'a fɔ bi o kɛra olu ye kununko ye bon bi l'armée malienne monte en puissance parce que ni kɛlɛkɛcɛw n'u bɛ kɛlɛ a bɛ bɛn u k'a dɔn k'a fɔ ko maa b'u kɔ so minnu fana wulikajɔlen don u ye u bɛ baara min na k'u encourager k'u moral ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour ne pas que u moral bɛ se ka atteindre kɛlɛkɛyɔrɔ la cogoya min na o de y'a to collectif pour la défense des militaires an bɛ yan nɔ k'an ka wolomasiri tabaw k'u dɛmɛ o y'a fɔlɔ ye a filanan majugu minnu fana bɛ yen nɔ kuma bɛɛ ka nkalonjugu labɛn ka na k'u da an ka wolomasiri tabaw la an hakili b'a la a delila k'a fɔ k'an ka jagabatigi dɔw tun bɛ yen nɔ k'u yera trafic ni fɛnw dɔw la à l'époque
bien avant même yani transition yɛrɛ kana donc olu galon nasugu ninnu k'olu tigɛ k'olu dan ka wolomasiri taabolo la anw bɛ yan nɔ k'an jɔ o n'olu cɛ o de la an b'a fɔ n'an ye an ka sɔrɔsiw ka gilet pare-balles pour que ka bɔ o kuma kɔnɔna na dɔrɔn ni an ka wolomasiri taabolo ta est ce que u bɛ maa 40,000 wa maa 60,000 bɔ wa donc pour que ka jamana kɔnɔden maa 24,000 sécuriser i b'a dɔn o ma nɔgɔn donc o de la an b'u dɛmɛ u ka se ka anw yɛrɛ lakana o de ye anw ka jɛkulu tagabolo ye o de ye an kun kelenna donc kana don kuma kɔnɔna na ni 2025 ye 2025 la i ta ye k'a fɔ malidenw y'a yira diɲɛma la k'a yira k'a fɔ ko mali tɛ kɛ foyi ye malidenw ka hamina n'u ka miirina kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mali sifinnakaw y'a yira wa u ye général d'armée Assimi Goïta u y'a ka wele jaabi parce que général d'armée Assimi Goïta n'a compagnon ani an bɛ hukumu min kɔnɔna n'o ye confédération des peuples de l'AES u bɛ nin de fɔ u ka kumaw kɔnɔna na u ka tarikuw kɔnɔ u bɛ taga ni ka segin k'a ka kuma bɛɛ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ baara min k'olu bɛ jamana kɔnɔdenw ka baara de la olu bɛ jamana kɔnɔdenw ka mission la d'où le peuple malien est le baromètre des dirigeants des actions de nos autorités parce que n'i y'a ye ko caman kɛra dɛ an ka na tout récemment crise min filɛ nin an kan crise min créera de façon artificielle carburant ko taji ko ni fɛnw ba tellement que jatigɛwale tigiw tellement k'u dɛsɛra u ye ko nasugu bɛɛ lajɛlen da an ka jamana kan jamana wulila k'i jɔ jamana kɔnɔdenw tola jɔlen ye san u nana k'u bɛna ka carburant ko kana ko o ko créer pour que ka tout attaquer citerne na ka se ka citerne an bɛɛ an ka se ka taji sɔrɔ pour que an ka jamana bɛ se ka an bɛ se ka taga ni ka segin kɛ an ka dugu kɔnɔna na cogoya min na donc bɛɛ ye malidenw ye réponse min kɛ k'u jaabi k'a yir'u la k'a fɔ ko u ɲɛ bɛ jamana marabaa ninnu na k'olu tɛ dɛ ko malidenw yɛrɛ de ko k'an tɛ sɔn bilen ka kɛ jugu sago ye k'an tɛ sɔn bilen an ka jamana ka tɔnɔmada ko anw pɛrɛnnen don bi ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que an bɛnbakɛw Mali ma bi olu bolo wa Mali tɛna bi anw génération bolo bi donc 2025 kɛra o année de défi année de l'engagement citoyen du peuple malien donc on wulila ka anw jɔ pour paraphraser un peu et ce qui a été fait ne ka hakilina la anw ka hakilina la n'an ka miirila la malidenw y'a yira k'a fɔ ko Mali tɛ kɛ foyi ye malidenw ka hamina n'u ka miirina kɔ a kɛlen k'aw fo. Merci beaucoup Bakar kɔrɔfɔtɛ ni ko CDM ka hakilina ye an bɛna PDG comment on appelle Souleymane Traoré donc o ye ɲininkali kelen donc an bɛ tengu la e bɛ se ka mun fɔ e ka hakilina ye jumɛn o la. Ok, kole kay fo ki waliɲuman dɔn ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn o ɲininkali na an bɛ kuma kan n'an ka domaine ye bawo maa i bɛ se ka kuma kɔ la i bɛ se ka dɔ fɔ min na donc an bɛ se ka fɛn fɔ min na o ye an ka artisan ka domaine ye donc an b'o de maîtriser dɔɔni voilà donc n'an ye 2025 ta k'a lajɛ an b'an ka général d'armée Assimi Goïta an b'a fo kosɛbɛ an'an ka le ministre Mamoun Daffé lui est année 2025 dédiée k'a kɛ année de la culture donc a kɛra sababu ye alhamdulilayi a ye an ka culture don ba la kosɛbɛ a ye an ka artisanw fana sankɔrɔta kosɛbɛ donc a kɛra succès ni réussite ye donc o misala dɔ ye jumɛn ye biennale min kɛra kɔsa in na donc alhamdulilayi an ye biennale in sɔrɔ 2025 kɔnɔna la donc ani exemplaire fɔlɔ dɔ wɛrɛ ye min ye ani an ye laɲini min kɛ ka n collègue Djibril Diallo fo kosɛbɛ an ka débat ninnu kɔnɔna la an tun y'a laɲini k'a fɔ vraiment il faut que jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ u ka se ka raffinerie dɔ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ qui sera 100% min bɛ kɛ maliyɛndenw ta ye donc alhamdulilayi an y'a ye an ka général d'armée Assimi Goïta u tora o premier pierre fɛnɛ da n'an sigilen don k'o makɔnɔ donc ko caman kɛra hali centre de formation d'études de formation consulaire o fɛnɛ dayɛlɛla donc Manju Senpara fɛ u tora ani premier ministre taara o inauguration kɛ donc o fɛnɛ kɛ sababu ye kosɛbɛ min bɛna formation di anw ka artisanw ma min bɛna an artisanw lakunu donc a ye sababu ye ka bijouterie industrielle don ba la
pour que an avenir bɛ se ka ɲɛ cogo min donc dakuruɲɛ kuma la an bɛ se ka kuma min kan kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye transformation locale voilà donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an min fɔ an ka ɲɛmaaw ye hali bi k'u hakili to transformateur la parce que le Mali est très fort en exportation brute mais très faible dans la transformation locale donc jamana tɛ se ka taa ɲɛ tant que ni transformation locale tɛ kɛ jamana kɔnɔna la c'est très très difficile donc o ye dakuruɲɛ damadɔ ne yanni an ka don kuma la. Merci beaucoup Bokar ni kun ye Suleman Traoré ta ye an bɛna Ismaël Fane donc o ye ɲininkali kelen e ka hakilina ye jumɛn ye 2025 Bokele an b'a fɔ 2025 gɛlɛyara an bolo Mali kɔnɔ kosɛbɛ 2025 ye an tun bolo k'a fɔ solution caman bɛna sɔrɔ a kɔnɔna la vu an ye gɛlɛya minnu ye 2022 ka yɛlɛ ka na 2023 fo 2024 o gɛlɛya dɔ tun ye jumɛn o crise dɔ tun ye an bɛ don min na ko bi fɔlɔ n'o ye kuranko ye donc kuranko problème ba tun t'an da la mais an nana don problème kɔnɔ bon an nana k'a fɔ 2025 solution bɛna sɔrɔ o la donc fɛn bɛna kɛ 2025 n'u bɛ se ka maliyɛnw jigi waro parce que promesse caman tun taara donc k'a jira k'a fɔ ko solution bɛna ye kuranko la an ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔ an y'an to o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ promesse tun taara k'a jira k'a fɔ k'an ka sɛnɛw donc kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka coton yɛrɛ n'an bɛɛ bɛ an disi gosi ni o yɛrɛ mun ye ko solution bɛna sɔrɔ o la donc an y'a ye k'a fɔ an ka ko problème crise nana wuli k'o jɔ kosɛbɛ donc maintenant o yɛrɛ nana juguya ni hali ni san tɔw ta ye donc i b'a ye k'a fɔ ni i nana se sécurité yɔrɔ ma donc a mɛnna mɔgɔ min bɛ jateminɛ kɛ i b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ tun bɛ ka commencer ka bɔ nɔrɔ yan fan fɛ ka na centre la ka i to centre la fɛnɛ fo ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ donc n'o o dɔ yɛrɛ crise n'an b'o kɔnɔ bi n'o ye carburant ko ye donc i b'a ye k'a fɔ san tɔw tɛmɛna o tun tɛ yen maintenant o kɔlɔlɔ o tun bɛ se ka éviter ne yɛrɛ fɛ parce que vu a daminɛ yɔrɔ dɔw la ka sɛnsɛn fo ka na se capitale yɛrɛ kɔnɔna la donc olu ye fɛnw ye fɛn minnu kana ka fɔ donc a bɛɛ kana kɛ discours ye a bɛɛ kana kɛ kuma ni cɛnin ye a bɛɛ kana kɛ k'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi donc a ka yira jamana ɲɛmɔgɔw la différence bɛ yɔrɔ min na o ka fɔ donc maintenant n ye Traoré sɔrɔ plateau kan bi nin diyara n ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bolola baarakɛlaw parce que n yɛrɛ b'a domaine kɔnɔna na an y'a ɲini an ka ministère dɔ bɛ se ka fara a ka budget kan cogo min na halisa bolola baarakɛlaw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ donc o majɛ o dɔ bɛ yen tiɲɛ don u bɛ ka effort fourni ka essayer an yɛrɛ ka fɛn caman bɛ yen ka se ka kɛ anw fɛ yan nɔ donc an b'o kɔnbɔ kɔnɔ an b'olu kɛlɛ o kɔnɔna la halisa o formation professionnelle yɛrɛ ka se ka don da la kosɛbɛ parce que an y'o de fɔ tiɲɛ don président yɛrɛ k'a fɔ région caman bɛ yen minnu bɛna lycée sɔrɔ an ko an ka système éducatif o yɛrɛ ka changement yɛrɛ dɔ ka ko la fɔlɔ parce que munna k'a da kan école privée olu bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ olu école privée de nana pɔnti bɔ gouvernement sen na o kiri ni wɔyɔ donc an ɲɛna promesse caman kun taara k'a fɔ ka bolonɔ ka kɛ sɛbɛnna halisa grève ka se ka nɛmɛ o ka se ka kɛ donc o kɔnɔna la an bolo k'a fɔ école privée minnu bɛ yen solution bɛna sɔrɔ olu ka wariko la hali mina le su in na donc i b'a ye k'a fɔ préavis dɔ bilalen don kita mara yan fan ninnu fɛ k'a jira k'a fɔ ko sini ko donc kulu minnu u bolo jigin bon o ye kita ta ye mais bongo ta fɛnɛ ko dɔ bɛ yen donc a ka kan vraiment ninnu welewele dɔw ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye o ka solution kɛ an bɛ se ka bɔ nin crise ni wɔyɔ kɔnɔ cogo min na parce que fɛn minnu tun bɛ yen n'an tun t'olu kɔnɔ n'an y'olu sɔrɔ 2025 donc an parce que n ye président ka discours lamɛn donc discours kɔnɔna la n ɲɛna k'a fɔ solution ko kuma dɔ de bɛna fɔ an ye donc l'immédiat an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo min na mais hali bi an bɛ promesse kelen in kɔnɔ donc a bɛ mɔgɔ hakili wasi dɔɔni donc tagalen ɲɛfɛ da bɛna don a tɔ la donc 2025 kɔni anw bolo a kɛra kiri o ni wɔyɔ o ni tɛgɛrɛ fɔ donc solution ka kɛ sisan an ka don fɛn kɔkɛrɛw kɔnɔ. d'accord Bokar ni tɛ Ismaël Fane ka hakilina ye an bɛna Jibril an bɛna e fan fɛ donc n'i ye ninnu saba bɛɛ ka kuma mɛn e bɛ se ka mun fɔ. d'accord merci beaucoup ɲininkali in na ne ye école karamɔgɔ ye ne bɛ explication di ne b'a di i k'a faamu kosɛbɛ parce que n'i ko bilan ni procès souvent mɔgɔw b'a kɛ kelen ye k'a fɔ k'i bɛna kiiri kɛ mun ɲana mun ma ɲɛ bon le bilan est un peu différent diagnostic fana bɛ yen diagnostic kɔrɔ mun de ma ɲɛ et quelles sont les solutions
Moi, je crois que d'abord, d'entrée de jeu, il faudrait que un domaine d'intervention clarifié. Président Diawara Djumé, Premier ministre Diawara Djumé, ministre Diawara Djumé. On va regarder la football maintenant comme si ça n'est-ce pas. Président Diawara, c'est comme l'entraîneur. Allez devait les joueurs choisis. La Bible, la poste là, une poste Mikaka. Le capitaine, c'est l'équivalent du Premier ministre. C'est lui qui coordonne les jeux. Mais bon, les deux fatigues, John est au fond. Souvent, on a fait un entraîneur de. Mais est-ce qu'un entraîneur de jeu Tereka? On va trouver un président mété. Donc, un président, c'est lui qui est le chef. Le peuple, c'est comme la fédération. Oui, mais ça les sourit pour un bec à rôle femme. Parce que souvent, en tant que ministre de rôle qui est président, qu'un président rôle qui est souvent, ça amène la confusion. Je crois qu'avec cette petite explication, Tchamamba Famou, président Diawara Djumé, Premier ministre Diawara Djumé. C'est pour cela, il va y président ni équipe de dominer, changer le système de jeu au entraîneur de boulot. Donc, tout le monde a fait. Bref, on a des sujet qu'on a là. 2025, effectivement, à Kara Sami Gelara. Et Sami Gelali, madame 2025 là. C'est comme nous, Banate Fouraguer Rangelou, il va Fouraguer Don de Fokataba. Il y a donc un processus de Konala. Donc, quand on a une baguette magique de DB, on directement à Bayanabo. Je crois que le Premier ministre a la politique de déclaration qui est très ambitieux. Au cours du mois, objectif fixé. Bon, maintenant, on a un bilan il va par secteur par secteur. Parce que c'est un secteur, c'est comme on a minauté de ça, là-bas, là, il y a moins sur l'année passée, oui, il va passer. Mais toi, sur le rôle de l'Aïkan, il y aura de l'Aïmaï. Mais il y aura une Aïmaï. Avec une Aïkan, il y a ça, qu'a fallu lui, qu'a barra tabolo là. Il a fallu. Donc maintenant, ni secteur ou secteur par secteur, c'est qu'à d'amener sur le plan de la sécurité. Tout le monde sait que les autorités ont effort tellement bas de quai, que c'est qu'à Mali armée dotée de tous les moyens pour faire face à l'insécurité. Parce que beaucoup de douze là, ni double de gérer les gars. Parce que le visage de l'ennemi est déjà connu. Mais il était du coup il y a d'ado. Du coup il y a une population à faire de chia de arrêter au d'arrêter. Ou avec dîner d'ota au d'arrêter. Au quel élément. Donc et puis aucune armée africaine n'a été formée pour faire face à ces genres de crises. Donc ça rend la chose très difficile. Donc il faut que nous soyons patients avec les autorités. On veut vraiment pour faire face à ces dangers-là. Petit à petit, le problème de l'État qui a été blanc, il va glandon de Fokataba. Donc effectivement, il y a des problèmes d'insécurité. Mais maintenant, on veut qu'avec un glandon, mais ce qui est sûr, président la photo, ça va prendre du temps. Parce que vraiment, à guerre souvent, pas. Parce que la guerre asymétrique, souvent le visage de l'ennemi n'est pas connu. Donc, segment folle, ça c'est la sécurité. Mais maintenant, on a vu que le système va attaquer. On va faire le système fallait, si ça va que le système va attaquer, l'objectif de nous donner. Parce que tout le monde s'arrête de là à faire comme ça. Nous faisons la révolution française, Jamana donne de nous fin de la côte. C'est pour faire révolter la population contre le pouvoir central. Nous sommes censés carburant économique à Djo. C'était pour pousser la population à se révolter contre le régime. D'abord, maintenant, on a vu que l'armée a commencé à s'adapter à ce problème-là, comment pouvoir les gérer, bien qu'il y a des difficultés. Mais maintenant, peut-être, il faut on sait qu'à critiquer une fond que on sait qu'à hakilnata mais on n'est pas des spécialistes à la matière. Mais moi, à mon avis personnel, la sécurité c'est pas quelque chose qui est spontané, ça doit être à long terme. Par exemple, il y a un axe là, il y a un carburant à Abidjan. Il ne faut pas que la sécurité soit uniquement pour faire le convoi des citernes. Il y a un axe qui est surveillé 24 heures sur 24. Des patrouilles permanentes. Ni ou escorté de non. C'est un axe qui doit être surveillé 24 heures sur 24 parce que c'est vital pour l'économie malienne. Bibina Kaïsra Tegeleno.
o sera man ɲi insécurité nana tɔ n'a ka tɔ bɛɛ la bon an bɛ axe kelen de utiliser n'o ye ka bɔ Bamakɔ Abidjan en passant par Kolonjɛba o sera de ka ɲi kosɛbɛ on voit qu'il y a des problèmes par rapport à ça donc nous on dirait que en t'a fɔ ko baara ma kɛ on salue d'ailleurs les efforts des autorités mais on dirait que an bɛ se ka hakilina min f'u ye c'est vraiment de se focaliser sur cet axe ce tronçon là mais maintenant ni bɔra la a bɛna sɔrɔ sira la Bukele jamana yɛrɛ sigi bere ye sɔrɔ de ye sɔrɔ tɛ jamana la a ka gɛlɛ jamana ka se k'a ka indépendance affirmer ou sa souveraineté an ka dɔnnibagaw ko que le plus grand ennemi de l'économie c'est l'insécurité l'instabilité politique et sécuritaire o de ka jugu jamana bɛɛ économie ma c'est pour la jamana caman bɛ olu bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pour que insécurité kana wuli u ka jamana kɔnɔ donc notre économie a beaucoup souffert n'i y'a jateminɛ kɛrɛbaranko in a nana kɛ sababu ye ka activité caman jɔ bon activité mana jɔ dɔrɔn c'est le chômage à la clé donc vraiment ce secteur là a été beaucoup touché ni bɔra la a ye n balimakɛ ani fisɔn n fari a ye damaga électricité la électricité je crois que a ma daminɛ ni wagati ninnu na a daminɛna a mɛnna les autorités an ye kuma dɔw fɔ yan il faut que le Mali tend vers l'énergie solaire l'énergie hydroélectrique o ye jumɛn an ka courant dilan courant min bɛ se ka dilan ji la ani énergie solaire la an ka bɔ taji courant min bɛ dilan taji la an ka bɔ a kan parce que an tɛ pétrole produit an bɛ taa ta jamana wɛrɛ de la ka na et au pétrole fana au prix fana ça dépend du cours mondial donc maintenant o ye électricité ta sira donc je crois que les autorités o ye centrale solaire je crois aux premières pauses u dara bien qu'il y a des difficultés ka se ka baara ninnu ka se ka démarrer mais je crois que wagati dɔ la courant tigɛ an tun bɔra 18 heures la ka na fo jusqu'à 6 heures de temps mais le carburant crise de nana a tɔ ɲagami dɔɔni sinon vraiment amélioration tun bɛ ka commencer ka kɛ dɔɔni voilà donc maintenant je sais pas si je dois continuer oui voilà amna tila ka segin ma Bakar ni kuma ta ka lajɛ c'est pour dire que réellement là bɛɛ n'i ka faamuyali hakilina don voilà c'est normal c'est dire que ça ne va pas il faut dire si ça va il faut le dire i y'a faamu bon donc kuma b'i bolo ok basi tɛ o b'a to n bɛna di ko fanfɛla min ɲininkali min tɛnko la san 2025 in kɔnɔna na sisan e y'i da don fɛn kelen nin lalakana fanfɛla la donc parce que e yɛrɛ kɔni bolo baara tagabolo kɔni ka ɲi donc k'o ɲɛna 2025 kɔnɔ mais i bɛ se k'i sɔnni sigi fɛn jumɛn de ka 2025 in kɔnɔna na ko min kɛra ɲuman ye ko o hɛrɛ sera jamana kɔnɔdenw ma kosɛbɛ. Bɔkar an bɛ jateminɛw bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko sɔrɔ ni yiriwa ka kɛ jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn fiyewu ni lakana n'a a ma lasabati ka ɲa yɔrɔ souvent maaw bɛ n tɔrɔ dɔw dabɔnkama de don ou bien dɔw t'a fɛ ka an bɛ fɛn min kɔnɔ maaw tɛ k'a faamuya de ou bien dɔw bannen don k'a faamuya de Bukele kuma o kuma bɛna fɔ yan c'est à dire an bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ n'an bɛ se k'o wele kɛlɛ o kɛlɛ bɛ an da la bi dugujukɔrɔ nafolo ko kɛlɛ an ka jamana bɛ se ka kɛ maaw sago ye cogoya min na donc o de la u bɛ fɛɛrɛ nasugu bɛɛ lajɛlen tigɛ pour que ka se k'an ka jamana ninnu ka se k'u maintenir c'est à dire dans une sorte de misère matérielle et intellectuelle n'i ye kuranko ta k'a jateminɛ il a fallu que jamana marabaa minnu b'an kunna bi le général d'armée Assimi Goïta pour que le peuple malien puisse s'en rendre compte que on n'était pas indépendant de façon énergétique o ye tiɲɛ don o ye taa de sɔsɔ cogo t'o la o courant de bɔ maa minnu fɛ yen nɔ ka na an b'a sanni bon voilà en voisin minnu bɛ yen nɔ donc ivoirien an bɛ courant transporter ka bɔ olu fɛ yen nɔ ka na anw fɛ yan nɔ bon u y'o ta k'o kɛ kɛlɛkɛ bere ye k'u bɛ o sigi anw kunna k'an ka don u sagona da fɛ o fana ka gɛlɛn dɛ o de la jamana marabaa min bɛ yen nɔ bi le général d'armée Assimi Goïta a ko ni Ala sɔnn'a ma à travers son premier ministre ko fɛn bɛɛ f'an ka sigi ka taa nin jamana ninnu na bilen o de la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka latigɛ pour que an ka se ka bɔ nin kuranko in nin kurantigɛ in kɔnɔna na pour que don n'a nata la an kana mɔgɔw kana taa agenda wɛrɛ ta bilen k'i bɛna o sigi an kunna faut que mɔgɔw k'o fana de faamuya o bon caman bɛ k'o faamuya mais o t'a fɛ k'a ye de n'a tun kɛra kunun
Quoi, indépendance énergétique, on n'allait pas s'attarder sur ça. Gouvernement milliard de injecté depuis qu'on a énergie da, l'énergie du Mali, milliard hakem mbora, kasabi mbora, cadeau, énergie là, à ma délégué follow. Enfin, à ma délégué follow. Donc, au projet OB Sénat, projet solaire m'flène Sénat, qu'on a dimité d'eau, à projet au Barabeka fait, mais fait mon dos, c'est pas du tic au tac. C'est-à-dire parce que généralement iboro mado beno bi do nu nganyado c'est-à-dire nous y maladron apki konoko ouais ko solution bebu bolo quoi il faut que baguette magique de bolo comme frère Diallo a foto amna comme na fo ibena dro baguette magique de ibena dro ibe geringa solution benyana bo le général d'armée Assimi Goïta et ses compagnons sont irréalistes nous c'est comme que go fo ou be sekake nous sekake fana wa fo sekake bon jusqu'à preuve du contraire le peuple leur soutient dans cette dynamique. Parce que fin flare il faut qu'on ait fin flare fanakangata. Sécurité, il faut qu'on ait une sécurité à un niveau maximal. Nous sera maximal là, il va y avoir le secteur du développement. Donc amaïs et amou ou tanyon fait kata. Donc effort tchama begako au konana. Angap sorasu gmé majoli. Frako ga citer nous sécuriser. Nous avons combien de personnel militaire? Donc il faut faire des recrutements. Recrutement est bebo kalama moyen de dos. Un pays aujourd'hui un partenaire nous nous on a follow. Nous nous pouvons kasabi tagadama pour nous sagoke. Comment beo de nous pouvons kasabi tagadama avec un projet derrière. Donc bi anu ka hakila nous ko kunklena ananga famille o tchoya o te kele bi o le ko geleo. Faut la work doc metagadi oma. Quand on a un développement à tracer mais bi on mega munke bi le général d'armée Assimi Goïta on mega blanc en avant c'est le développement endogène am c'est que content avec sa propre force quoi on n'a pas assez de moyens mais il faut créer donc on est en mode dynamique de qu'on il faut que moi de former na former à follow am sorokata sur la base des propositions concrètes am c'est que comment faire au là OK Basité Suleiman donc on va tout mais Sénégal mi tengo fenela oui il fenait dado là ka faut surtout craindre là quoi secteur là donc 2025 awsara awma kosebe nga awko secteur ko fena kofe ni be se ka doro fo be ti soni shigi fin du monde kan albi awa secteur ko nana ana wa secteur kofe bara ko gelen min kera ni malidew ni nafa soro mina 2025 ko donc voilà arrêtez min ka en kosala même profiter ko kuma ko mais ben iga maîtriser le mot politique et tient là anta maîtriser conserver donc amia surtout amena kuma mun fo ambalma artisan ko se ka na fasoro ala quoi ça peut cela amena oui ko temun kan oui ko c'est oui mais so ko fama donc te bâchier c'est-à-dire kuma mun fo ni jamana nyamo ni jamana bara mun kera lu kuma mun be yala donc me kuma no yoro de bashite mais ma faga mi nsoni sigi min kan doron nu ay bulla barakalaw ay artisan ni ya wole doron ambe kuma mi fo wakase anafaka se ambalma artisan ma toujours en clibodé donc o yoro la mena réponse mi di ma yoro la atina fo année 2025 be kera na fay emballement transformateur ma un geliaw yala quoi mais niveau comment en général mami digi be here kan i be here kuma de fo donc ka da kan ni here kuma blanya fe donc ame se kan soni sigi gela mena gela fo anda be so ma komi amakla foro ame se kan soni sigi min kan kosebe min fsara artisan ma ore ane kelen culture toujours amayira ga fo tangeni consommer localement ke jamana tsega tanye kuma fenfebe sena tangeni artisan ne ka chani ma be jamana konnala niya me ko mali bara de be ka ke bon tangeni artisan ma barake an yɛrɛ fa jamana ka yan an ka baraka nafa ka se ka se an malien do ma ka gɛlɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la donc u y'a ye l'année qu'elle est culturelle on a vu que consommé local kɛra sababu ye bɛɛ nafa sɔrɔ la pourquoi an balima tailleur n'an profiter minnu bɛ nin finiw dilan olu ye nafa sɔrɔ parce que u y'a dilan a sanna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ donc an balimamuso fana tun bɛ ka commencer an bɛ bijou minnu dilan yan hali ni an ka tiɲɛ fɔ hali n'a finition ma t'u jimi sira fɛ donc u y'a san an ka jamana kɔnɔna la donc toujours k'a yira
k'a fɔ tant que ni transformation ma don ba la a ka gɛlɛn jamana ka taa ɲɛfɛ donc an bɛ na gɛlɛya minnu fɔ komi a da sera gɛlɛyama yɔrɔ ma donc situation de bijoutier en 2025 an ye gɛlɛya minnu ye olu de ye difficulté d'accès à l'ordre légal donc c'est très au tɛ hali 2025 yɛrɛ o bɛ yen depuis san tɔw la tant que ni an b'o accès sɔrɔ a ka gɛlɛn sanu ka se ka briller maliyɛn dɔw ye. mais Tarawele dɛ accès nin dɛ e ka kuma wala o walawala bamanankan na n'an m'a sɔrɔ sɔrɔ cogo di wala. n bɛ na walawala aw ye quoi parce que. a walawala an bɛ faamuyali sɔrɔ. n'i y'a mɛn ko consommé local o de ka kama n bɛ n da don nin na ka walawala an balimamusow ni an balakaw u ka nin yɔrɔ in faamu. N'i y'a mɛn ko sanu u b'a fɔ sanu Mali ye sanu bɔ jamana ye pourquoi an tɛ ka se ka sanu bénéficier munna parce que maa minnu kan ka sanu dilan ka d'aw ma n'aw b'a sɔrɔ nɔgɔya la olu yɛrɛ tɛ k'a sɔrɔ c'est-à-dire sanu bɛ bɔ à l'état brut a caman donc sanu min bɛ don a dilannen bɛ don donc valeur a bɛ don avec la valeur ajoutée hors du pays donc olu de b'a nafa sɔrɔ c'est comme si sanu ni chômage de bɛ don anw kan est-ce que aw bɛ k'a faamuya bon donc tant que ni transformation ma don ba la ka sanu dɔ di n bɛ ka min fɔ accès sanu raffinerie min mana dayɛlɛ sisan sanu dɔ ka ta k'a di an balima transformateurs ma bijoutiers ma donc bon désormais nin sanu subventionné la ka nin di aw fɛnɛ ma a ka nin bamayɛlɛma pour que a nafa ka se jamana kɔnɔdenw ma o tɛ yen fɔlɔ. o tɛ yen tant que n'o ma kɛ an balimamusow aw mago min na ka gɛlɛn o ka kɛ an tɛ k'o sɔrɔ donc filanan ye min ye manque d'équipement industriel minɛn ta an transformateur bolo comment an bɛ se ka bijouterie industrielle créer an bɛ se ka bijou industriel kɛ comment an bɛ se ka concurrence kɛ contre les bijoux importés c'est très difficile vu que an balimamusow bɛ ka importation bijoux industriels de bɛ ka diya u ye fɛn minnu bɛ yen n bɛ profiter ka bɔ an ka domaine yɛrɛ kɔnɔ ka kɛ artisan bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ ka don sisan nɔ i b'a sɔrɔ industriels de ka d'u ye mais artisan tant que n'u ma équipement sɔrɔ ka matériel produit industriels dilan comment ça veut dire que an bɛ se ka bɔ nin problème kɔnɔ. Donc hakili ka to an na o côté la sabanan ye min ye fiscalité et formation complexe un problème ba de bɛ yen donc ça c'est le côté structuré an ka hakili ka to an ka fiscalité la donc an ka ɲininkali kɛ fiscalité yɛrɛ mun donc fiscalité tɛ dɔwɛrɛ ye ça c'est le côté i b'a fɔ an ka taxe ninnu an ka impôt voilà donc a gɛlɛyaba de bɛ an balima transformateurs kan surtout les artisans mais nin yɔrɔ in na an bɛ profiter an bɛ Mamadu Menkɔrɔ fo kosɛbɛ donc le président national de la chambre permanente de métiers du Mali donc n bɛ profiter ka président de district fɛnɛ fo kosɛbɛ n'o ye Adama Traoré le président de la conférence régionale de la chambre du district de Bamako voilà donc an b'u fo hali waati jan ne yɛrɛ tun ma don ko kɔnɔ waati min o y'a sɔrɔ u ye fiscalité ɲɛma dɔ ta k'a di artisan ma fo an transformateurs k'a dɔn artisans k'a dɔn tant que n'an ma structuré an dɛmɛ ka go. D'accord. Faut an ka structuré. Ok. Voilà. Man dun bɛ ka question dɔ poser a kuma. E ko ko raffinerie i y'a fɔ ma ma ka yɔrɔ min dɔn raffinerie kura min bɛ nana sigi nin dɔw kɔrɔ ko kɔrɔlen mun bɛ yen nin nafa t'olu de wa ou bien. Alhamdulillah i ka nin kuma in diyara n ye. Ne kɔni bɛ ne ɲininka o. A diyara n ye raffinerie minnu bɛ nafa b'u la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na raffinerie belebele fila min kun bɛ an fɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Raffinerie KMR, Kankou Moussa et raffinerie Marina Gold, Monsieur Subi, an b'a fɔ ko waleɲuman dɔn donc État an bɛ weleweleda min k'u ye kura in kana to ninnu fana ka baara ka tiɲɛ u bolo. ɲininkali bɛ o yɔrɔ la an b'o fɔ kura in kana to ninnu fana ka u ye
u ka baara minnu avancé la u ka tiɲɛ u bolo courant in kana to ɲinɛ k'a k'u kɔ parce que y'a fɔ sisan ko raffinerie courant bɛna sigi ko alhamdulilayi ko a bɛna se ka fɛ donc e ma an yɛrɛ ɲagaminen don an ɲagamina pourquoi an bɛ min fɔ an b'an ka nafa de ɲini an b'an ka transformateur bɛɛ hakɛ sɔrɔ yɔrɔ sira o sira la an b'o boloda o bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ an b'o de ɲɛɲini parce que raffinerie courant in na ça c'est 100% l'État. Donc raffinerie yɛrɛ ye mun ye an t'an da don la l'expert minier bɛ yan nɔ donc o bɛ n'a fɔ k'i ka sanu ta ka a nɔgɔ de bɔ a la ni nɔgɔ bɔra a la nɔgɔ ninnu ye déchets de mais nɔgɔ ninnu fana ye nafolomafɛnw de ye o pourquoi an bɛ fɛ dɔ ka bɔ camanba ka bɔ exportation brute la parce que ni n'an b'o kɛ diɲɛ dogo don jamana bɛ ka perdre de parce que ni exportation kɛra a bɛ taga jamana minnu kɔnɔ olu de bɛ déchets ninnu bénéficier alors que déchets ninnu fana ye transformateurs surtout les bijoutiers ni sanu raffiné la warijɛw de bɛ bɔ a la palajɔmuw bɔ a la fɛn caman bɛ bɔ a la mais fɛn minnu b'an arranger o ye or brut ye ani warijɛ mais raffinerie Bukele kana kuma tigɛ mɛ nin wɔlɔwɔlɔ raffinerie donc an b'a nɔfɛ mun na pour que jamana hakili ka to a la cette fois-ci tant que les bijoutiers se ma doit raffiner là, c'est impossible. Après les raffinages, bijoutiers de transformation de billets. Bijoutiers c'est gland tant que ni n'est pas raffiné. Mais une fois que on y est soutenu là, parce que nous que ça va bouiller, hali production d'abega fois que malé beaucoup sort avec Chanoé. Mais en la production a bon, en tout cas nafa sort, nafa la production a. An mago bɛ min na une fois que an ka déchets ninnu bɔra déchets ka to an bolo an ka chance sɔrɔ k'olu bamayɛlɛma brut minnu bɛ sɔrɔ olu fana ka se ka subventionner k'o di transformateurs ma u ka se k'o dilan nɔgɔya la k'o di an baw n'an balimamusow ma bon n'o kɛra sababu ye n'o kɛra n bɛna o nafa fɛ kosɛbɛ parce que n bɛna dakuruɲɛ kelen kɛ k'o yɔrɔ datugu sababu ye n'o kɛra mun de bɛna kɛ ka équipement di transformateur ma an bɛna parce que sababu bɛ ka chômage de kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ parce que n'an ye transformation kɛ sous-région mɔgɔw bɛ jigin ka na anw fɛ yen déjà u bɛna an ka bijou sɔrɔ c'est l'état industriel d'accord merci i bɛ se ka o walawala yen ok merci ok o b'a to Ismaël an tɛ e fanfɛla la sabula caman bɛ domaine dɔ maîtriser donc e fɛnɛ non seulement i bɛ artisan ta maîtriser école so fɛnɛ surtout école privée donc i b'o fɛnɛ maîtriser donc 2020 i bɛ se k'i sɔnni sigi fɛn wɛrɛw jumɛn kan donc min nafa sera jamana kɔnɔdenw ma ani u fɛnɛ u ye gɛlɛya min na kosɛbɛ tuguni 2025 kɔnɔ parce que i ye dɔ kɔni fɔ a tɔ bɛ yen kuma daminɛ ni gɛlɛya de ye comme entraîneur ko kuma nana don ko la ni ko tiɲɛna entraîneur de bɛ lajɛ parce que i ye système min bila sur place o de ma marché parce que joueurs bɛ caya o de kama joueur 11 de bɛ jouer remplaçant b'i bolo ni ɲɛ b'a la différence bɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ dɔ bɔ ka dɔ ladon donc o kɔrɔ k'i ka système de jeu a tɛ ka ɲɛ dɔ bolo o tɛ tiɲɛ mais n'a nɔnna togo togo e de tɔgɔ bɛ fɔ très bien donc an nana don gɛlɛya minnu kɔnɔ la ko n ye gɛlɛya dɔw fɔ n ka kuma kɔnɔna la n ko an tun bɛ se ka échapper an kana don a kɔnɔ n'i bɛ plateau ka kuma dɔw la ni ko b'i ka demande kɛ i bɛ waso i bɛ se wa donc bi ne bɛ waso n bɛ se wa parce que déjà n y'a fɔ ko nin bɛ Traoré bɛ plateau kan Sanogo kumaw bɛ sen na Jalo bɛ plateau sanfɛ comme déjà Digo yɛrɛ bɛ n kɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen a tɛ ka faamu mɔgɔ dɔw fɛ walima u ta ye tugukanci ye ne bɛ waso parce que ne kɛra maliyɛn fɔlɔ ye ATT fɛ Ala ka ɲinɛ la en 2002 k'an bila ka taa sɔrɔ sugu ka fini ne kalan kɛ o waati ni Sale ni Canadien ne de kɛra maliyɛn fɔlɔ mun taara kɛ en 2002 n nana 2005 a projet u ka fini dilanyɔrɔ min bɛ Kati a projet ni colonel Deptɔ de a projet kɛ a b'a kɛ to tɔgɔ fɔli la dɔw bɛ waso mais don min na ko bi sɔrɔsi don de bɛ n ka école la fu fɔlɔ k'u t'a sara n bɛ k'u former a bɛ ka faamu donc ne b'a kɔnɔ de c'est pour ça que n'i ye jeune n'i ye baara daminɛ joona i bɛ waso wa i tɛ siran kuma ye parce que n'anw bɛ siran kuma an tɛna plateau kan ko caman kɛra an tɔɲɔgɔnw na an bɛ baara de kɔnɔ an ye kɛnyɛrɛ ye maintenant ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min b'a sɔrɔ o y'an kɛyɛrɛ ye sinon n'u ye baara kɛ gouvernement ka fɛn na a kɛra togo o togo fɛn dɔ bɛ jigin olu ka nɛgɛ kɔnɔ u bɛ taa ta o an ta jeli ka ɲimini donc n'an ye réalité an b'a fɔ an bɛ tila ka solution fɔ ni ɲininkara n ye problème minnu 2025 n kumana olu de kan
o tɛ kɔrɔ di o ɲɛdimi da a yera de o kuranko problème ba kun t'an dara ni kurantigɛw kun bɛ yen mais promesse de taara o ne ma promesse ta dɛ ministre kun bɛ président yɛrɛ nagakɔrɔ o de nana kɛ ministre ka tila ka wagati fana fɔ an ye ko wagati ma fɔ wagati fana dɛ ko kalo wɔɔrɔ k'an bɛ kuran sɔrɔ en même temps terrain taara yira n na k'a fɔ ko nin baara in bɛna kɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye k'a bɛna kɛ tan kuma wɛrɛ taara bɔ la ko maire dɔw y'o fɛn e bɛ se ka kɛ cogo di arrête c'est à dire an ka cɛw de fɔ quoi nin kumaw de don an bɛɛ ye jamanaden de ye ni bolo funna a bɛ taa bolotigi de kun ça c'est clair donc o de la ko fɛn dɔw kun bɛ yen olu tun bɛ se ka échapper maintenant entraîneur kun ka dɔn k'a fɔ n ye gère minnu bila nin fɛn na a ma ɲɛnabɔ e que nin sanction bɛ ta o ministre kelen de fana ko k'a bɛ se ka bɔ nin kuranko in na ko groupe de taara sa a kun kana taa sa yɔrɔ min a ma taa so jamana a taara sa jamana wɛrɛ la an bɛ plateau kan ko accusation kana kɛ a bɛ fɔ dɛ a bɛ question kɔnɔ accusation de bɛ question kɔnɔ parce que k'an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ donc i tɛ se ka gɛlɛya fɔ n'i ma accusation fɔ ça c'est clair donc an bɛ tila ka na solution na o ko kɛra cogo di ko procès kana kɛ procès bɛ kɛ dɛ parce que a fɔra ko a kun kana taa san Turki a taara san Nigeria mɔgɔ min taara o sɔrɔ o ko kɛra cogo di bon an b'o de problème kɔnɔ parce que a fɔra ko n'o kun réussira ko kuranko in an bɛ crise kɔnɔ k'an kun tɛ k'o kɔnɔ pour que accusation tɛ kɛ a bɛ kɛ donc maintenant ni o ko kun bɔra sira fɛ an kun bɛ se ka solution sɔrɔ la a da magara ko Kayi sira tɛ ka bouger terrain kuma fɔra an ye ni terrain kun bɛ yen bi citerne jɛnɛw ni fɛn minnu tun bɛ ka kɛ difficulté min na bi dɔ fana tun bɛ bɔ a la parce que a ye trajet dɔ fɔ ko Côte d'Ivoire an bɛ taa Côte d'Ivoire mais an bɛ taa Sénégal fana donc terrain kun bɛ taa n'o ye sira fɛ an bɛɛ content o terrain ko la o wari ba fana fɔra o fana jɔra o ko kɛra cogo di enquête jumɛn kɛra o la jɔn nɔ minɛ n'o la an ka wari taara min espoir taara min an jigi wari la donc ni bɛɛ de bɛ jamana développement kɔnɔ a ma fɔ ko jamana tɛ se ka développer ko tant que ni industrie fo ma don da la wa wariw bɛ sɔrɔ cogo minnu na wa k'an ye école karamɔgɔ ye Jalo ne yɛrɛ ye école karamɔgɔ ye dɛ donc bilan de bɛ yen ni bɛrɛ kun gosira tabali sanfɛ an bɛ crise min kɔnɔ an kun bɛ bɔ a kɔnɔ laisser aller de kɛra o de kuma tiɲɛ parce que de laisser aller kɛ non des questions posées ne kun voilà donc o terrain ko in na an kun bɛ taa o sira fɛ n'o kun sera ka reçu i b'a ye k'a fɔ caman ba kun bɛ bɔ nin crise in na parce que o trajet Kayi o kun ka nɔgɔ a ma kosɛbɛ an nana kuranko la Côte d'Ivoire ma bi an ka dɔ wɛrɛ la o ko k'u ka wari de banna k'anw ka wari sara an ka wari sara kɛ o fana tiɲɛ tɛ fɔ a y'a to o fana ka fɔ an ye jamanaden de ye o an kana bɛɛ nɔni k'a bɛɛ kɛ tɛgɛrɛ fɔ mɔgɔ tɛ se ka bila place la k'a bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo k'a bɛɛ bɛ tiɲɛ i bolo u ye effort kɛ o wa hali sini u bɛ ka effort kɛ an bɛ don min na ko bi Mali bɛ crise min kɔnɔ jamana caman bɛ yen n'i y'a bila a kɔnɔ a bɛ dafiri k'i to crise kɔnɔ ka tila ka na ni ko kuraw ye k'o kɛ an bɛ don min na ko bi jɔn de ka mana sira kan an ka CESCOM minnu b'an bolo ka essayer ka u bonya ka na ni matériel kuraw y'a kɔnɔ n ko transition de y'o kɛ o foli bɛ yen wa an bɛ guerre kɔnɔ o chantier bɛ sen a tɛ ka jɔ bon maintenant sanuko kuma min nana fɔ nin n'an bɛ o la nin o ni ko chaque fois an wuli an b'a fɔ ko jamana dɔw bɛ ka na bin an kan u bɛ ka na an ka dugu jukɔrɔ fɛnw ta an ka dugu jukɔrɔ fɛn jumɛn bɔra jamana jumɛn fɛ yan an bɛ waso ni coton ye binkɛra ka coton fan jumɛn na an bɛ waso ni sanu ye jamana jumɛn nana an ka sanu bɔ an ka dugukolo jukɔrɔ yan nɔ an ko pétrole ne ma pétrole an fɛ yan expert sigilen b'an bolo yan jamana jumɛn nana k'a b'an ka pétrole ta uranium bɛ ka bɔ sisan jamana jumɛn nana k'a b'o ta donc jamana jumɛn de bɛ ka kalan richesse nɔfɛ k'u taara n'a ye k'an ɲɛ o ye donc olu de ye fɛn ye an bɛ b'o de kɔnɔ sisan an ma ɲɛsin baara de ma baara in tɛ dɔwɛrɛ ye formation professionnelle de bɛ don da la et maintenant an ka richesse bɛ sɔrɔ fɛn minnu na n'o ye coton ye n'o ye sanu ye école ka kɛ école minnu bɛ don da la u bɛ su et maintenant baara bɛ se ka kɛ n'o ye a kumana artisan kan n'i kɛra artisanat mais attends an bɛ don min na ko bi ne m'a f'i ye ne kɛra mɔgɔ fɔlɔ mun taara sɔrɔsiw ka tenue kalan ka taa kɛ wa e y'an ka tenue jumɛn ko bɛ ka transformer an yɛrɛ ka ale ka fini filɛ nin ala nin k'an ka coton bɛ ka se ka an bɛ ka se k'o transformer ka ɲa ka se ka an ka sɔrɔsiw ka tenue bɔ a la Mali ye bagan jamana ye an ka registre minnu bɛ yen est ce que an ka bagan golo de bɛ ka se k'o kɛ wa donc o de la an ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bɔ accusation in kɔnɔ an ka point dɔ ta an ka ɲɛsin u ma ka baara kɛ comme déjà bɛ président yɛrɛ ka bilan kɔnɔna la
donc k'a yira k'a fɔ a bɛ n'i sinsin kosɛbɛ an yɛrɛ ka ladalako ma an ka sɛnɛko ni an ka se ka bayɛlɛma k'an yɛrɛ fɛ a ka se ka to an ka jamana kɔnɔna la o ye hakilina ɲumanba ye wa a kɛra ka dɛmɛ sira fɛ jɔn b'a dɛmɛ sira fɛ minnu bɛ o baara métier kɔnɔ n'o ye Tarawele n'o ye ne n'a mɛkɔrɔ président tɔgɔ fɔ yan nɔ donc anw bolola baarakɛlaw hakilina min banna an de b'o bila tabali sanfɛ an bɛ se ka dɛmɛ o kan cogo di mais an tɛ dɛmɛ o kan k'a sɔrɔ déjà ni a y'a fɔ cogo min na an b'an bolo kɛ kelen ye mais an bɛ mun fɛnɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka o minɛ o de la an ko an ka ministère dɔ ka fara a ka budget kan a ka budget ka dɔgɔ par rapport ministère tɔw la i y'a faamu tuma dɔw yɛrɛ la dɔw yɛrɛ tɛ hali an ka ministre yɛrɛ ye parce que tellement que an ka activité parce que anw yɛrɛ de b'an ka cɛsiriw kɛ cogo min na an bɛ se k'a ye or Mali tɛ se ka développer n'o fɔ bi plateau in sanfɛ tant que ni bololabaara ma don da la an bɛ ko o ko la ni bololabaara ma don da la a tɛ ɲɛnabɔ o dɔ ye ka sɛnɛ ka o dɔ ye a ye sanu fɔ k'o yɛlɛma an ka artisan ka se ka sanu yɛlɛma ka kɛ an yɛrɛ sago ye donc an ka se ka taa an ka kolo n'an ka baarasɛbɛn an ka fɛn caman feere hali an ka samaraw nin bɛɛ b'a la donc mɔgɔ bɛ se ka kulonkɛ cogo de bololabaara la donc ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ mun fɔ dɔrɔn n'an bɛ plateau sanfɛ an ma na hakilina dɔw de bɛ fɔ an ye question dɔw de posé an kun an b'an ka hakilinaw de di an tɛ mɔgɔ contre la an tɛ yan nɔ ka mɔgɔ juger k'an bɛ mɔgɔ jalaki mais n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la n'i ka bilan bɛ yen an bɛ kuma bilan de kan solution bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na donc n'i y'a ye k'a fɔ an nana don ni crise in kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ a da magara ko courant taara heure damadɔ la mun nan'o kɛ parce que a ɲinina maliyɛnw fɛ ko dɔ bɛ tigɛ ka bɔ a ka nin wari la a ka nin wari contribuer jamana ye patriotisme bɛ tɛmɛ o kan an sɔnna a ma an y'a kɛ o donc ka bɔ kuma bɛɛ kɔnɔ nin na bu kelen an bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka hakilinaw don an ka jamana ɲɛmɔgɔw senkɔrɔ et que ni jamana ɲɛmɔgɔw ye kumakan minnu fɛ an ye n'o tɛ ka sabati a y'a to an k'u hakili lajigin u ka kumakanw na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an b'u contre la walima k'an t'u fɛ. ok baasi tɛ donc Jalo o ɲininkali kelen bɛ tɛnku e la. D'accord, donc d'abord ne bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ. I y'a kuma kun tigɛ mais i m'a laban yɛrɛ. Oui, n bɛn'o laban. Tan bɛ précision dɔ fara n balimakɛtigiw ka kuma kan ni Fani. Oui, la souveraineté énergétique. Le Mali n'a jamais eu sa souveraineté énergétique. O wagati dɔ kɛra wagati min na Sotiba baraji tun bɛ marché o wagati ni indépendance énergétique tun b'an bolo c'est-à-dire Sotiba baraji parce que o y'a sɔrɔ Bamakɔ fana ma bon i b'a jateminɛ dans ces années là courant tun bɛ Bamakɔ dɔrɔn de région courant tun tɛ yen wa ko tɛ du bɛɛ kɔnɔ hali Bamakɔ tun tɛ du bɛɛ kɔnɔ o wagati on avait fait notre souveraineté énergétique parce que an yɛrɛ de tun bɛ courant produit Sotiba a tun bɛ distribuer mais wagati Bamakɔ tun tɛ hali 600 000 personnes bɔ hali yɛrɛ famille bɛɛ courant tɛ bɛɛ bolo mais courant ka commencé ka taa région na ka taa cercle la i b'a jateminɛ o daminɛna dans les années 90 bon o fana n'a kɔlɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn na o parce que déjà barrage quand on met une quantité de produits à temps permettait qu'à distribuer qu'à des régions bêmes. Donc maintenant qu'est-ce qu'il faut faire? Vous voyez qu'à groupe thermique ou des qu'à taji là qu'à courant bon qu'à dit régions ni cercle donc maintenant au taji au bomi dès lors on a perdu notre indépendance énergétique parce qu'il y avait trop de taji jamana wara les camps mais ni donc nani no jamana be ngona o va sanction bolega tu vas te retrouver dans les mêmes problèmes qu'il y a même là. Donc, parenthèse. Bon, maintenant, il faut que Bara de Kake, c'est pour là, j'ai parlé du début, comme bilan et diagnostic. Bara de Kake pour que l'indépendance énergétique sera tout le monde. Parce que tant que la crise est là, défense de tout le monde, crise de nous là. Bon, maintenant, deuxième, même c'est que Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, tu me crois, Mindama, en tout cas, ça bon, c'est vrai, les gars, souvent, je vais se mais on croit qu'il était à Sarao. Mais le problème est que le problème politique de Tara, c'est au Sénat. L'électricité de la Côte d'Ivoire, ce n'est pas pour la Côte d'Ivoire, c'est pour la France. Allez-y faire la recherche. Ah bon? Ah oui, c'est pour la France. Et si la France décide de ne pas nous donner, quel que soit nous, tant qu'il y a un problème dans les Français et que c'est la France qui a décidé qu'à nous croire. Donc maintenant, ça nous prend notre responsabilité de nous assumer. Et tu sais que là, il y a un Najimi. Nous avons Mohamed Karzan, il y a un arbre fin quoi. Donc on est parti sur cette base. C'est pour la où normalement il y a une décision de notre arrêt, c'est une quota à l'emblée. Donc parce que ni Sénat il m'avait codé comme il a joué au relais. Donc le ça a été une bonne chose en a tenu mais et puis peut-être que en a solution l'idée
Donc moi je te dis un secret. Pour une bonne année, au départ notre groupe nous ça. Nous courant vers un groupe où au courant de la 3 heures là, 6 heures là, le groupe mais c'était presque 10 000 francs par jour. Dieu ne veut pas. Mais après, ça m'a poussé d'aller vers le solaire. Mais Bibi, il a marché 24 heures sur 24, je n'ai pas besoin de l'aider. Mais le problème, tu m'as qu'est-ce que n'est pas. Donc c'est pour dire que crise il y a des opportunités dedans. On va attendre vers ça. On a plutôt doté en solaire. Pourquoi ne pas doter tous les services publics en énergie solaire? Nous, avons un peu chaud là. Est-ce que demande de quoi on a? Donc, il faut des réflexions stratégiques pour qu'il y ait un cassé jusqu'à un certain degré. Le réflexion de ça nous a poussé à aller vers un système qui a un produit qui soit un donc, il y a une parenthèse là-dessus. Parenthèse, ça, il n'y a pas de développement sans sécurité, il n'y a pas de sécurité sans développement. Ce développement, et lakana de la donc le lakana fana sur fika développer fana donc ni flan goni no nyona c'est ka bo nyona donc maintenant maintenant minga mais c'est minga domaine la santé donc on a vu que le ministère entraîneur c'est très important parce que ni ma yebo choisir na ma baraka akatola ajinga boy ikam warayele. C'est très important parce que une équipe là c'est la complémentarité. Les gars défenseurs quand pour que les gars attaquant il y a un problème. Les gars attaquant de défenseur là ça ne va pas, il y a un problème. Donc maintenant c'est le chef de voir là où ça ne va pas, il faut faire des changements. Là, il faut sanctionner là où ça ne va pas. Mais maintenant il faut récompenser là où ça va. Donc au niveau du ministère de la Santé, Bibina vraiment c'est une dame qui est tout le temps sur le terrain. Il va y sentir uniforme belle. Donc vraiment elle est battante. Hôpital uniforme, je crois que là-bas vraiment ça va quoi. Comme vous dites le bilan, moi je pense qu'en 2025, au niveau de la santé, vraiment fin de là. Au niveau du transport, avec moi fort, différencier tout parce que au problème d'amener la bilan côté. Parce que un problème on a banal de fracante banal kumbe. On aurait dû à Damagara là. On est tout un transport ferroviaire blanc. La mauvaise gestion, la mauvaise gouvernance et manque de résultats. Et les dirigeants, certains, n'ont pas une obligation de résultat. À la fin, donc on en a tiens, mais à tiens pourquoi? Non, mais les remplacer, il faut qu'ils sachent qu'est-ce qui s'est passé. Non, maintenant, aux informations au boulot, les mêmes erreurs vont se répéter. Donc, maintenant, chemin de fer, ça a été la plus grosse erreur que l'État a abandonné ce moyen de transport stratégique. Non seulement on ne devrait pas abandonner, en plus, en trouvant la voie d'accès dedans vraiment. C'est créer des voies et moyens qui accéder à la mer à partir de la Côte d'Ivoire. Pourquoi ne pas faire un chemin de fer en accord avec la Côte d'Ivoire? En Guinée, on pouvait le faire, en Mauritanie, on pouvait le faire, mais on n'est abandonné. Donc c'est pour dire que je suis d'accord avec toi, le pays a empêché au Kéo, mais c'est la vision stratégique qui a manqué par rapport à ça. Et souvent, on paie le prix cassé. Moi-même, comme il y a raffinerie là. Raffinerie. Voilà. Alors, aller dans Magara, il y a une question d'opposable. Donc là, il y a raffinerie qui est fort, il y a effectivement. Tant qu'il y a raffinerie, il y a Malibolo. Chiffre fin, pour faire ça, nous avons la Begalo, nous avons la Chila. Pourquoi? Et que ça nous brûle de bébé. Nous avons même ça, peut-être que ça va être de bébé. C'est comme une machine, elle ne dira machine là. Un machine mara, ça va faire l'euro là. Et au Fabator de Fekana fait. Nous avons d'accord à peser une étage en chocolat. Et à Takatana. Il faut. Il n'y a rien de mal. On va leur ajouter de l'eau. Monsieur Kumolov, la guerre, toi tu penses à la flia. Mais et à Bosso, on a pesé 20 kilos. Et qu'on a encore Bora, Kumolov, ils vont voler à 5 km. Moi, il y a 2 kilos, il y a 2 kilos. Mais beaucoup on s'est fait avoir. Donc maintenant, nous, on sait qu'il empêché, il y a arnaqué. Il faut que abattoir qui fait, abattoir de la raffinerie. Donc maintenant, quand tu vas mettre maintenant la raffinerie, il m'a y chiffre fin février Sanunko là. Le Mali est le premier producteur de l'or en Afrique, né au Fort Fambert. Non, mais qu'est-ce qui a fait qu'on ne maîtrise pas notre or? C'est parce qu'on n'a pas
mis un système en place pour raffiner notre or sur place. Bon, maintenant, dans nos raffineries là-bas, on fait. Et nous, Marina Golden, c'est Sibima. Vraiment, un Malien de la diaspora, on en a décidé qu'à raffinerie est mal là. Mais il n'a pas été accompagné. Aïko Souboubeké Katou, État Nofa, Arago État Mana, il a actionnaire. Mais il a été abandonné. KMR, c'est pareil. KMR, quand on dit ça, mon est baraké Gatimi. Donc, quelque part, l'État a failli à accompagner les entrepreneurs maliens ou même un investissement qu'il y a eu beaucoup de différences. Flambeau de fournisseurs. Bon, maintenant, raffinerie flambée, prétexte dans la gagné certificat LBMA tableau. Donc, notre tableau, même si tu as qu'à raffinerie fait. Au misalier, même si on a Michel là toujours. Mais l'abattoir là, c'est ça. Michel a l'abattoir là, et quand il y a un Michel Borarominon. Sinon, il faut que Michel soit né ça. Ou bien, docteur, tu as deux fois que Michel Faragnon. Nous, on a deux abattoirs. Nous, on a deux abattoirs. Michel soit né. Oui, un. Flamand vétérinaire, à l'Adjé, casse au Caïn. Nous devons cacher Kaka. N'a pas de faire. Donc, on a des certificats LBMA. Nous, c'est comme, tu n'as pas le droit d'attacher au faire sur le Kachitaka. Parce qu'on ne sait pas ni Michel Chouanelo, on ne sait pas ni Banade Michel Sokoyera là. Donc, on a des certificats LBMA, on a raffiné des flammes handicapés pour sauver. Oui, est-ce que c'est normal? C'est normal, c'est normal. Non, c'est normal. Non, vous accompagner. Sinon, c'est tout à fait normal parce que nous, ça nous laisse gâter sur la guerre qui est là. Ça nous laisse gâter dans la guerre financière. Nous avons dit que ça nous aussi, ça est à la barre. Mais on a raffiné les flammes, c'est beau. Il y a misali famu ni sanu na benado e ka raffinerie kono e ka nga don sanu mbora rojme l'origine de l'or de fournir la femme donc maintenant mais maintenant pour que la raffinerie qui a une norme LBMA il faut que l'État de pour garantir voilà si ça l'État doit le garantir l'État doit garantir dans ça et certificat il faut dit Londres de critères de bala critère de voilà les quantités la quantité de produits par an au bas ni matin 20 tonnes à Tsekadima. Donc en raffinerie est-ce que la capacité de 20 tonnes par an de toi à moi-même puisque j'étais dans le système est-ce qu'on a raffinerie à quantité assez beau assez beau on sait que moi le récambouler assez beau avec mon gars et nous accompagner bon maintenant où flambe sera état car état de marché OK problème là on là comme une grande banane qu'on a raffiné en fait. Bon, maintenant, ça nous me voit dans mandala. A été fait qu'à quoi dama, en raffiné wa. Il n'y a pas sur le Canada. D'accord. Donc maintenant, entre autres, voilà. Donc maintenant, en tout cas, tant que la raffinerie est à penser de là, salo est un reçu au télévision. Car la raffinerie première. C'est Jean-François de Maquet. Non, Jean-François Maquet. Parce que pourquoi la raffinerie fana fois capacité belé. Et puis il faut que l'État qui est impliqué pour que la crédibilité de ce cas soit là. Mais dans nous flambe pour le faire pour que on a massé pour lui. On a réfléchi comment on a là l'État de faillir l'État qui va au demain. On nous casse la LBMA soro. Mais l'État qui est le demain l'État nous sera l'État va exiger mine de temps 600. Ani de mambara ça nous fait bon. Mokoshi kana boni sani mali d'affaires ka sera amara fini. Nous tout nous les artisans et des bijoutiers. On est dans ces salons là. On est dans ces wardiers là. Mais tu sais que nous malais bijoutiers que ta wardier à Dubaï. Wardier nous moranga salon de là. Donc pour te dire que vraiment sur ce plan, vraiment on est mis qu'à 2025 pour la pose de la première pierre. À Canada, il faut vraiment que ça soit concrétisé et raffinerie, on veut voir ça le plus rapidement possible parce que ça va permettre à l'État malien d'avoir le contrôle sur l'or. D'accord. Bon, maintenant, même on a là, c'est le lithium. Parce que moi, c'est qu'il a dit non, parce que l'année 2025, il y a le deuxième lithium mine pour l'inauguration, il y a la première posée là, l'inauguration. Donc maintenant, l'inauguration, ça va pousser le Mali. Gualamina Taina, Mali était le troisième producteur de lithium en Afrique. Bon, maintenant, deuxième mini d'Aéleni. D'ici 6 mois, Mali n'a qu'un premier producteur de lithium en Afrique. Et certainement troisième dans le monde. Bon, maintenant, on a que Moussanika comme oui. Il faut sanuta, un des fois. Il ne faut pas que les mêmes erreurs se répètent encore.
lithium c'est une très grande chance pour l'État malien. C'est une substance stratégique pour certains pays. Parce qu'en Maroc, l'énergie solaire, il faut à 80% une batterie lithium, tu as déjà réglé le problème énergétique. Parce que panneau solaire, au Damangele, et au Glani Mangele, au Glani Silicium. Donc maintenant, c'est une chance pour l'État malien de vraiment profiter de cette substance stratégique. Au terme du Mango, il faut que nous puissions transformer sur place. Lithium, il y a un Kamba, Beta, Chinois, Makatane. Ayo ne brona ga uta ga ta pomme de terre frais frite ça donc maintenant on est lithium de ma la batterie ça fait il faut gagner négociation faire maintenant on a cette usine qui mal là ni ma to on sait que batterie lithium là pourquoi pas fabriquer des véhicules électriques au Mali, les motos électriques, les bus électriques nos kera ala nga carburant ko problème inflané ça va on a besoin de droit carburant à 80%. Donc on a solution RR. D'accord. Donc 2025 par rapport à la mine de lithium. D'accord. Vraiment dans ce secteur là, vraiment au pas de pays. Bon, 2026, tout ça amène à d'où? Amadi, tiens-nous, amène à d'où si c'est en 2026. Voilà. Mais je pense que moi, mon forani, tu avais quelque chose à ajouter? Voilà. Boukoulé. Non, tu as posé une question, tu avais quelque chose à ajouter? Oui, j'ai quelque chose à ajouter. Et Balmagué, je parle sous le contrôle surtout de l'expert minier. Mali konoïk me fait un bec, mais faut s'en nous gokuma. A kokun kelembe madame Doninga koyeko. Jusqu'à ce qu'au grand public, général d'armée a signé Goïta clé de la Sanogo Kumachara. Mais tu as comment là tu go? Madame Ninkoni, John George. Non, madame Doni, c'est-à-dire certains élites. Tout récemment, nous avons vu que, je ne suis pas expert parce que nous sommes en prononcé domaine maîtrisé, mais nous avons vu que l'État a pris des décisions courageuses d'annuler beaucoup de permis de recherche. Parce que faut là, jamana kum maralembe mado foe permis de recherche ou kelo ne va faut te la kene. Nous est possible de se faire privilégié avec par des manières avec permis bon abta naï donc ou bien nous taruga mission na extra niveau na ils vont aller discuter avec quelques investisseurs ou clairement malala tout nous ben ou ga petit minu blanc en place et puis ou dans la ressource bogatane asimingo ko de bana que désormais l'ordre du Mali va briller pour tous les Maliens. Ça c'est la première des choses. Et la deuxième des choses, nous avons vu il y avait des compagnies minières qui étaient ici chez nous ou mais quand Joli Kennedy quand on a son kende murubaye ka bisika do kelenda masimi okoba do ye un procès gagné plus d'une dizaine de milliards donc on est donné état la question qu'on a donc ka on a jamana marabo dinangum konobi c'est-à-dire ko bemay mais on folie ka kan c'est pour ça j'invite certains frères pour que narratif d'orbe no souvent ko ta ko coller c'est-à-dire c'est pas parce qu'on sait qu'à faire, mais utiliser contre notre propre pays. Comment ça? Non, parce que comment non. C'est-à-dire, imagine, carburant comme flâne, crise comme flâne. Beba do, John Nodo. C'est fait John Nodo, mais Mamoun, d'attirer tout de douane, Mamoun, pour financer, pour sponsoriser, Kanaka bi encore, carburant comme crise pour que de nos ordons se doivent foutre le la gablouga, de Mana Marabola, à Flan, ayant de le courant au Mala. A Côte d'Ivoire ni ke kada kunjumeni ka dore te kuranga tige ona balwa ga anya foju gamna e sani fere ko na juru be gamala na soro ni juru ko ni tiendo parce que ni juru ko ni tiendo na ale mu fo donc na soro ni tiendo donc quoi a ko ka parce que après vous tenez bolo ka vous ko ga juru de kuma ona ko an desara ko juru sara ko rato yo kuranta gala nan kon ba do an dalime muna ka tege muna up me ka ta ka utiliser on kamade pour que ga an la jamana ko do la funteni ka ni si jamana marabo ma ida fo la o dalime bolo o dalu abemo ya non bemo tele e ki ka dalu di parce que non la photo muna ni ko non je veux que il 40 faut rentrer dans c'est ça non bogar il faut rentrer de ga dalu tu dalu bi Côte d'Ivoire jamana ni Mali jamana notamment moi faut Ivoirien donné à jamana marabambe no bi l'actuel président de la République de Côte d'Ivoire beba kalama ka position ma ka posture mais vis-à-vis du Mali aka posture du Mali aka posture il est aussi aujourd'hui à la dynamique avec dynamique mun kono ango kaunto somble dans la jamana ka ke mawore sawoy
donc awa jamana bɛ kɛ jamana kɔnɔ denw ka miirina n'u ka hakilina an b'o de hukumu kɔnɔna na je vais pas me tarder n t'a fɛ k'an tarder o kan quoi o den malidenw de b'o dɔn parce que an bɛ kuma la an bɛ ala ka kuma malidenw de ɲɛna malidenw b'u ka faamuyali sɔrɔ voilà il y avait qu'une explication de dit il faut aller en profondeur c'est-à-dire qu'un sigi bon oui nickel ça les dalou là il y a non tu y a ça on va venir maintenant sur le côté 2026 CDM il y a fama andra sans koramuna quels sont les études faire muni mure kanga ke akaton re puis il y a akaton démonstration irana akatine mouye abia forme 600 il y a vraiment bon maintenant durant 2026 là CDM aba faire muni mouye le kanga ke Mouni faut te mettre à l'aise. Oui, non, je suis à l'aise. Et donc, Mouni 2026 qu'on a, il y a 2025 qui c'est-à-dire Malidon ya ira Djemala Kubuka Djamana Maraboko quand on a Djamana Tege Machi Sagoye 2026 qu'on a le président le général d'armée Assimi Goïta a discours à la nation a ira Gafoko fait mieux Soroni Irouaye au loup baro bena dossier là parce que 2025 na premier pierre où tu m'as posé là donc action tu m'as posé là donc amna ladje tu vois na sugu bela là parce que conclena mbeno bi anga Djamana mumeka anga Djamana Mara amo logo les trois de défense diplomatie et développement donc 2026 ni ala sonama développement baro chama bena sigi 5 ans donc soroni yiro wabse kana jamana konna na chogamna o nata be sécurité ko lakana ko o ko tsega bla kɛrɛfɛ o ko bɛ bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ pour que maa kana se ka parce que n'i y'a ta an ka jamana ta ka jateminɛ i bɛ taa ye k'a fɔ n'an y'an ka installation bila tellement que jatigɛ wale tigi minnu bɛ yen nɔ ani u ka sponsor minnu bɛ yen nɔ u b'a fɛ k'an ka jamana k'u sago ye n'u u dɛsɛra ko bɛɛ lajɛlen la sa u bɛ to an ka intérêt économique u bɛ n'u ma to attaquer an ka usine na o bɛ yen nɔ o bɛ ka kɛ o u bɛ taa hali n'an k'an taa an ka sirabaw da kama siraba bɔ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ k'a fɔ u bɛ na u b'an ka machine n'an ka fɛnw jeni donc o de fana bɛ jamana in kɔnɔna na donc an bɛ ka essayer de ka solution sɔrɔ la bon solution tɛ se ka sɔrɔ la cogoya foyi la n'an m'a lajɛ an ka narrative dɔw bɛ na an k'olu bila kɛrɛfɛ an k'a lajɛ an ka jamana in bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ an kana kɛ maa ko ye donc fanga parce que kuma fɛn bɛ yen nɔ bi fanga ɲini kuma de don y'a faamu donc an bɛ transition de kɔnɔ bi an bɛ hukumu dɔ de kɔnɔ bon hukumu b'a to bi an ka posture dɔw bɛ na an k'olu bila an ka baara kɛ position dɔ la. A ye mun fɔ parce que souvent c'est bien il faut que les rappels profitent aux croyants souvent ka mɔgɔw rappeler toujours pour ne pas que ka b'i ka ligne kan quoi 2026 ko n y'a ɲɛfɔ cogoya min na développement baaraw kan ka bila sen kan n'ala sɔnn'a ma panneau solaire ko minnu fɔra indépendance énergétique ko minnu bɛ sen na processus de don a bɛ se ka kɛ a tɛ ban transition waati kɔnɔ comme n'a fait a bɛ se ka bɔ a waati kɔnɔ mais en tout cas a première pierre posera wa a baaraw bɛ sen na fɔlɔ o y'a fɔlɔ a filanan n'i ye denmisɛnw ka baarako ta fanfɛla la je pense que centre de formation caman bilalen bɛ sen kan notamment il y a les centres de formation professionnelle au niveau de l'aéroport sur la route de l'aéroport donc i b'a ye k'a fɔ a bɛ Mali sifinna kɔ a bɛ k'olu former o la donc an bɛ ɲini état fɛ toujours parce que gɛlɛya min b'anw kan bi notamment n'i ye insécurité in ta k'a jateminɛ effectivement Wolomasiri Tabo ka jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ mais la question de l'insécurité humaine aussi est très importante insécurité humaine o tɛ dɔwɛrɛ c'est-à-dire denmisɛnw bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na il faut trouver les moyens de faire occuper cette jeunesse parce que o de ye défi fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que généralement i bɛ taa denmisɛnw dɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ ni maa ninnu ka jatigɛ wale tigi ninnu ka ran na i tɛ k'a fɔ ko dɔ de b'u pousser k'u bila a la mais n'a sɔrɔ n'u occupelen don i b'a ye k'a fɔ caman bɛ se ka bɔ olu hukumu ninnu kɔnɔna na quoi. Donc merci beaucoup. Traoré, je pense que toi on va te donner la parole. Comment il faut donc c'est en 2026 en droit là parce que 2025 il m'a chamé fora si ça RF 2026 mon yɛrɛ do kanga ça. D'accord, toujours même il faut un secteur même bamba kosɛbɛ 2026 là. On dirait qu'à cette année n'a pas balle bala. Mana un secteur de min dɔ bɛ kuma o de kan i tɛ min dɔn i tɛ se ka kuma o kan ne tɛ k'a fɔ ko ka dalilu di yan n da don kuma dɔ la n'a dalilu tɛ n bolo n'a di ma cogo di donc 2026 là an ka défi tɛ dɔwɛrɛ ye toujours ka a yira ni ala sɔnna ma 2026 kɔni on fera tout pour que sanu bɛ se ka biri jamana kɔnɔdenw ye cogo min na
puis on fera tout pour que transformation locale o bɛ se ka bonya ka tɛmɛ importation kan bawo ni importation bonyana a bɛ n'a fɔ ko chômage de bɛ ka bonya donc maa minnu ka baara ye importation ye k'a yir'u la an tɛ k'u lagosi mais n'i ye importation kelen kɛ a bɛ n'a fɔ i ye chômage kelen san ka ladon i fɛ yen donc mais n'i ye baara kelen créer i fɛ baara kelen créer a bɛ n'a fɔ n'i ye formation kelen kɛ jeune dɔ kun sisan a bɛ n'a fɔ i ye baara kelen créer parce que ale bɛna baara in formation bɛ k'a la a bɛna don baara in kɔnɔ o bɛ chômage la a fana bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛw la bɔ a la donc 2026 in kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma an m'an banba raffinerie min n'a a pose premier pose dara 2025 la hakili la a kan ka ban 2026 kɔnɔ Inch'Allah, on fera tout pour que Mali ka se ka sanu bénéficier bawo raffinerie in kɔni bɛna kɛ sababu ye pour que n balima Jibril y'a fɔ cogo n balimakɛ Jibril y'a fɔ cogo min k'a to an ka taux de production bɛ élevé kosɛbɛ bon k'a to fana an ka nafa sɔrɔ siraw bɛ bonya kosɛbɛ sanu bruti sanu pure la ani sanu déchet la voilà donc 2026 kɔnɔna la an b'an banba kan kosɛbɛ fana k'a fɔ ni ala sɔnna ma i n'a fɔ n balimakɛ Mudi y'a fɔ cogo min donc formation bɛna caya kosɛbɛ ni formation industrielle kɛra n tɛ dan non seulement an ka secteur bijouterie dɔrɔn ma ka kɛ sur tous les plans sur tous les secteurs artisanal donc bawo n'a kɛra tailleur formé la u ka tailleriya la donc fɛn min ka di jamana kɔnɔdenw ye u y'o ɲɛdɔn a dɔnniya b'u la u y'a kɛ an bɛ taa san kɔfɛ cogo di donc bijoutiers fana formé la bijouterie industrielle la an balimamusow ni an dɔgɔmusow u b'a la ka fɛn minnu san kɔfɛ ka bɔ an bɛ ka se k'o dilan a ɲuman yan nɔ b'o san gɛlɛya la cogo di kɔfɛ ka yan ta to donc o kɛ sababu ka nafa sɔrɔ sira bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la. ok Ismaël 2026 i fɛnɛ an bɛ se k'an sigi ni fɛn jumɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ fanfɛla la 2026 kɔnɔna na. an bɛ se k'an sigi ni fɛn min ye fɔlɔ o ye an bɛ gɛlɛyaw min kɔnɔ n'o ye insécurité ye an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ a jubaju bɔra yɔrɔ min na wa jamana mun fɛnɛ bɛ yen mun fɛnɛ bɛ ni an yɛrɛ y'an bolo ɲɛsin olu ma ka yira k'a fɔ k'olu de bɛ ka kɛ sababuya ye ka an se ni kɔlɔlɔ bɛɛ ma parce que i tɛ se ka développement ko kuma fɔ jamana kɔnɔ o kuma de bɛ ka munumunu tabali sanfɛ ni sécurité tɛ ka jamana kɔnɔ bon maintenant sécurité min bɛ se ka na cogo di a bɛɛ tɛ marifa kisɛ ye o kuma jɔyɔrɔba de b'a la o de la an ka dɔnkilidalaw ko kuma kan ka fari ni marifa kisɛ ye donc a y'a to da ka don kuma na o dɔ ye jumɛn n b'a ɲini n ka président fɛ Assimi Goïta 2026 a ka diplomatie tɔ ka renforcer k'a ɲɛsin jamana jumɛn ma a fɔlɔ o ye Algérie a k'a kɛ cogoya bɛɛ la ani Algérie ka se ka ɲɔgɔn faamu sira bɛɛ fɛ parce que n y'o fɔ plateau bɛɛ kan ne ka jamana ka problème ba ni Algérie nin b'a la tɔ b'a tɛ an sɛbɛnnen don jamana min na o k'an dɛmɛ an ka kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ o k'an dɛmɛ sira caman fɛ n'o ye Russie ye o Algérie kelen ka partenaire belebele de ye Russie ye c'est la raison pour laquelle an y'u bɔ ɲɔgɔn na Russie y'a ɲini k'a fɔ an n'u ka se ka ɲɔgɔn faamu a filanan ye jumɛn ye président da magara la parti politique tɛ yen tuguni a ko 2026 solution dɔw bɛna kɛ ko dɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan ko dɔw bɛna lajɛ ɲɛnabila dɔw bɛna kɛ cogo min na solution dɔw bɛna se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka don o dani fɛ cogo min na. mais e b'a fɛ ka fara olu fɔ jamana bɛ mara ni parti politique t'a kɔnɔ. a b'a fɛ k'o de fɔ quoi. o de fɔra yɛrɛ a bɛ ka faamu parce que jamanaden dɔw ko maliyɛn bɛɛ tɛ dɛ jamanaden dɔw ko ka parti politique ko k'a dabila fɔlɔ an ka tɛmɛ ni baara ye transition kɔnɔ jamanaden dɔw fana ko n'o ye anw ye ko ka parti politique réforme ka k'a kɔnɔna la baaramaw bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo min na ka na ni hakilina kura kɔnɔ mais parti politique ko kana bɔ yen fɔlɔ dɔ bɛ se ka bɔ a la mais a kana cɛ ka bɔ yen fɔlɔ o fana anw ye anw tɛ maliyɛn o kun ye anw ka laɲini. donc mais a t'a ka laɲini o a ye jisugu min kalan o jɔn ka laɲini o fagara sisan. anw de ka laɲini fɛngɛra kɛ parce que a ko daminɛ ma k'a ko la. ɲinini bɛna kɛra ka hakili jagabɔ kɛ donc senna kura min bɛ se ka d'a ma o kɔrɔ ko an ka message o lamɛnna jamana si tɛ yen k'i bɛ se ka jamana diriger ko k'a sɔrɔ parti politique t'a kɔnɔ parce que o de ka ɲi olu yɛrɛ ma
n'i y'a ye k'a fɔ kirini wɛrɛ bɛ anw nɔfɛ yɔrɔ caman na dɔwɛrɛ tɛ o an bɛ transition kɔnɔna la o ni hakilina kɔrɔ min b'an na an ka se ka kɛ an yɛrɛ ye dala kuma tɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ ye dɛ kɛwale de bɛ kɛ i yɛrɛ ye kɛwale ye jumɛn mun bɛ fɔ o ka kɛ n'a ma kɛ sanction ka ta mɔgɔ min bɛ yen n'a bilala n'a ma se k'a ɲɛ o ka bɔ yen o de problème b'an da la donc fo an ka bɔ o de kɔnɔ parce que fo an ye parti politique accusé o de la donc o kelen o de bɛ ka lawaleya fo an ka bɔ o de kɔnɔ donc 2026 in na espoir bɛ ne la espoir bɛ yen k'a fɔ ko projet caman bɛ yen minnu bɛna kɛ minnu bɛna sigi sen kan priorité fɔlɔ o ye jumɛn o ye sécurité ye président yɛrɛ y'a fɔ taliw bɛ ka kɛ a ye kumana an ka région camanw kan denmisɛnninw bɛ ka taa sifuw bɛ ka taa donc o ye belebele ye parce que i tɛ se ka n'i y'o de fɔ i tɛ se ka jamana si développer k'a sɔrɔ k'i ka sécurité k'i sewale t'a la tiɲɛ don à 100% tɛ yen mais camanba bɛ ka kɛ maintenant mun de fana b'a tɔ sinsin o y'a ye wari ka don jamana kɔnɔ wari ka munumunu belebele sɛgɛn bɛ yen donc mun de b'a to wari bɛ munumunu an ka se jamana ka se ka ɲɛda kura sɔrɔ mɔgɔ ka na investir jamana kɔnɔna la dɔ ka bɔ chômage la parce que an yɛrɛ dɛsɛlen bɛɛ ka création c'est-à-dire ka emploi yɛrɛ di an ka mɔgɔw ma yan parce que n'i ye ko ta k'a lajɛ chiffres bɛ fɔ ko nin emploi ba in créera ni donna tan nin bɔra tan mais an bɛ mun nɔfɛ o ye industrie niveau ye bolofa ka kɛ a kan a bɛ ka faamu surtout jatigɛwalew ye bandisarimu ye ko dɔ daminɛ sisan mɔgɔ minnu bɛ kɛ yɛrɛ ye an ka sɔrɔ ni fɔ usine bɛ yɔrɔ min na u bɛ ka commencer k'olu jenini daminɛ donc o ka se ka renforcer donc o ka jɔ pewu n t'a ko dɔ ka bɔ a la de k'a jɔ de pewu parce que o de b'a to emploi bɛ créer kɛnyɛrɛye anw de ka ca ni mɔgɔ minnu bɛ foroba baarakɛlaw la donc il faut que anw kɛnyɛrɛyew vraiment anw de ka don da la ka bɔ kuma kɔnɔ jamana si tɛ développer ne seginna kuma kɔrɔlen kan i ka ressource min b'i fɛ yen n'i ka sɔrɔ b'a la a kalan bulon k'i ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka kalan la ka ɲa ko in ka kɛ dabiri a ka bɔ kɔnɔ a ekɔlisow ka di mɔgɔw ka taa former a kama ka na baara kɛ tant que n'an m'o kɛ an b'an ta kɛ de a b'an ka dugu jukɔrɔ an bɛ taa bɔ k'a d'u ma an yɛrɛ k'a fɔ an tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ sanu na dɔwɛrɛ tɛ parce que a kuma b'a fɔ tabali kan an tɛ se ka bayɛlɛma min k'a la a bɛ bɔ de ka taa licɛw fɛnɛ o bɛ bɔ de ka taa donc fo kalanso de ka kɛ kalanso minnu bɛ se k'a to an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ n tɛ baga lycée ko ninnu ma dɛ mais a ye formation professionnelle don da la donc 2026 na n dalen b'a la k'a fɔ sira dɔ bɛna di formation professionnelle ma kɛrɛnkɛrɛnya la an ka sɛnɛkɛlaw sɛnɛ o ka kɛ priorité ye fɔlɔ an de tun ye fɔlɔ ye coton na an jiginna dɔɔni jamana wɛrɛ nana yɛlɛ an sanfɛ mun y'o kɛ parce que n y'o de fɔ sanction ta baliya hali bi an tɛ se ka bɔ o kɔnɔ donc 2026 la n sɔnnen don k'a fɔ k'o sira in o bɛna sabati. Jibril 2026. bon 2026 ne bolo il faut prioriser an ka ko priorité o jateminɛ parce que tant qu'an ma priorité o jateminɛ an bɛ taa an yɛrɛ bila dans les détails ne bolo Mali bɛ yɔrɔ min na bi priorité fɔlɔ ça c'est la sécurité. Il faut vraiment chercher les voies et moyens de restaurer la sécurité, la paix et la cohésion sociale. O tɛ jamana o jamana an yɛrɛ t'a fɔ ko bɛnbaliso bonya o bonya laban ye tɔnbɔkolo ye bɛn fɔlɔ il faut chercher la paix et la paix c'est pas un vain mot la paix c'est un comportement n'i ko ko ne b'i ka bɛn e bere b'e bolo e ko ko ne ka na an ka bɛn an bɛ bɛn cogo di donc ne bolo il faut désarmer les cœurs et kɛlɛ bɛɛ tɛ ban ni marifakisɛ ye balimakɛ y'a fɔ yɔrɔ dɔ la je suis un peu d'accord avec lui par rapport à ça bien que il bɛ côté militaire utilisé mais il faut pas oublier le côté social et le côté développement de la chose parce que mun bɛ denmisɛnnin caman bila la il y a le côté sociologique et économique donc ne bolo an k'o côté fana jateminɛ il a parlé des 3 R des 3D. À côté des 3D, moi je vais ajouter les 3 R, qui est la réconciliation, le rassemblement et la reconstruction. La fanga réconcilier Folodi. La réconciliation, on rassembler. Parce que nous faisons réconciliation. Tant que tu te réconcilies, tant qu'il n'y a pas la réconciliation, la sécurité ne va pas venir comme ça. Hein. Il faut chercher à organiser des forums. Appel c'est de faire un forum national du dialogue pour la réconciliation. Il faut aller sur le terrain, écouter la vraie réalité des problèmes. Parce que bon, maintenant, ça va aller, éducation. Moi, je ne peux pas comprendre que Mali, 2 tiers du Mali, il n'y a pas d'université là-bas.
Libe Norta, Kana jusqu'à Mopti. Il n'y a pas d'université Kossani, il y a des universités Kerasekou. Ce n'est pas normal pour un grand pays comme le Mali. Acceptons l'université qui est région Bella. Nous n'avons pas qu'à région Bella. Les plus grandes régions, c'est l'université qui est. L'université qui est Kaye. Qui est Sebo, qui est Mopti, qui est Gao, qui est Tombouctou, qui est Kidal, qui est Sigasso. Au moins ça va couvrir un peu la zone. Imaginez nous avons lycée Bagisoro. Nous avons Tibolo de Mavaoga pour le Tchéné. Combien de jeunes ont eu la déperdition comme ça? Donc nous avons 2026. Le Premier ministre a fait un discours là. Il va s'atteler à ce que l'université de la région, Adam Nanagaba, la région Gaouta Adam Nana, première pause d'Ara. 2026 là, vraiment, on attend d'abord sur la sécurité, la réconciliation, le rassemblement et vraiment la reconstruction. Ok. Je pense que, et la paix du cœur aussi, la cohésion sociale. D'accord. Voilà, c'est ça. Le message a été très bien compris. Donc, Magné Kafogo, Wati Mundirama, Asira. Donc, il est malade. Vraiment, Amadi, on te remercie beaucoup. Bado Atena dans le drama. Donc, la porte est ouverte. Merci. Et je profite pour saluer votre association, surtout le président. Tangana. Monsieur Traoré, vraiment merci beaucoup. Aïoulé Nana, de Nana Ika Fertola, mais qui est le président d'une grande association. Donc je pense que le message à Fana Famera, ben à fond. Donc Ismaël Fane, comme d'habitude, et c'est que bon message Fana Famera, Djibril, lui toujours ambifo, il est lassement moudi, rien que la réconciliation. Il y a vraiment Bekado, Beka Tika di Norma, au niveau de Jamana Tanye, vraiment Boakar, qu'on a fouetté. Donc on avait bon de mecs à Baran Wambulo, la direction Chérifla Ambe Afou, Namboramina Bourabouya, technique réalisation voilà ambo obela jelofo no boraye sunu créé ou ba wule ka info Traoré Mamadou Mouri Abidjan Palmere amanyina leko docteur Madani Diallo amanyina ko Samdjema Mamadou Samake kama vako Samdjema amanyina li farako Baba Cham hippodrome Bemba Keita national Kinyiba le grand patriarche Mamadou Namakita amanyina ko Amadou Dadje Sangare amanyina li farako Abdou Karim Bagayo Baga Bougouni police amafo le commissaire de Kadiana police Bagali Jarama il a les fois maïne bi amé keneka voilà madame Traoré Geneva Kolivali et Sanawar Amérique Fromso d'accord ambali fana foko sebe donc mouye projet o ngayoro donc vraiment d'autres bon fo l'enduré ani professeur Jakti donc a pour cheni joy Ousmane Chérif Madame Aidra amba afo anaka debala ni alamanga joairana dimanche prochain amignon sera ni keneka ni invité vraiment les invités félicitations merci beaucoup Alaka ambition vraiment